Kunnafoni jabaranin filɛbagaw, an bɛ foli ni tanuni k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma sa. Aw fɛn fɛn sɔgɔlen don an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma, an b'aw fo kosɛbɛ. Nin ye jɛmukan sigilen ni o ye politiki kɛnɛ ye. Dɔgɔkun o dɔgɔkun, tɛnɛn o tɛnɛn, a ka ja ka jɛmukan sigi aw ye mun na jamana kunkanko ka maa wele, maa minnu lafaamuyalen don, politiki mɔgɔw fo ka taa se association maaw ma, yaasa u bɛ se k'u da don jamana kunkankow la cogo min na k'a ɲɛfɔ. Bamananw b'o de fɔ, hakili o de bɛ kɔlɔn sennen tile la ka ta bila suma la. Donc o hakili de b'a to sa maa caman, an bɛ maaw wele ka kuma d'u ma yaasa jamana ale bɛ se ka jɔ cogo min na, jamana a bɛ se ka taa sira ɲuman fɛ cogo min na. Bamananw ko ten, kuma o man di da kelen na. O de hukumu kɔnɔna la sa, bi an ka wele o sera Karim Tarawele ma. Karim Tarawele, ale fana, ale tɛ maa dogolen ye, sabula parti CODEM o kɔnɔna la, secrétaire général don, fo ka taa se association jɛkuluba min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma Jigiya Kura, o vice président don. Karim Tarawele, ale de b'an bolokɔrɔ bi yaasa ka se ka masala jamana kunkanko kibaruyaw ha ka ja fan wɛrɛw ta kan. An bɛna kuma di a yɛrɛ ma sɔɔni sisan yaasa a bɛ se ka kow k'u nun don cogo min na. Karim, i ni wula. Sidibe, bonsoir. Bonsoir, a diyara n ye. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ si tɛ yen. Aw Baasi tɛ yen. Nba. Folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw ni lajɛbagaw ma nin wagati in na? Sidibe, ka fɔlɔ ka i yɛrɛ fo fɔlɔ. A diyara n ye. N'i y'a mɛn jɔn kunnandi, i b'a fɔ sabu ɲuman. Kosɛbɛ. N ka se a ka plateau kan wula nin na, donc je crois que a sababu la yɛrɛ dɔn bɛ e fo fɔlɔ, ka Mali kunnafoni baarakɛla bɛɛ fo. Kosɛbɛ. Ka daminɛ a sanfɛla fo ka se a dugumala la. A diyara n ye. Voilà, donc n ka folikan bɛ ɲɛsin bɛɛ ma. Ka bɔ o la, k'an ka foli kɛ ɲɛsin maliden cɛman ni a musoman, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ka bɛɛ fo i sigiyɔrɔ la. Voilà. A diyara n ye, Karim Tarawele. Yala e bɛ jɛkulu la, jɛkulu min ni bɛrɛbɛrɛlitɔn don, a bɛ fɔ a ma CODEM. An bɛ don min na i ko bi, CODEM, maa caman tulo t'aw mankan na kosɛbɛ. Yala mun don? Sidibe, bon, a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka faamuyalibaliya ye, a bɛ se ka kɛ kunnafoni fana ta yɔrɔ fɛ. Sinon k'a fɔ k'i bɛ Mali kɔnɔ bi k'i tɛ CODEM kumakan mɛn, bon, a bɛ se ka kɛ a ka gɛlɛn dɔɔnin. Sinon bi n bɛ se k'a fɔ tɔnw na, parti politiques la, minnu bɛ ka kuma bi jamana ko la kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, n'i y'a parti politiques ta kɛmɛ kɛmɛ sira la, i b'a sɔrɔ CODEM kɔni, a bɛ sɔrɔ a fanba bɛ CODEM bolo. Donc minnu bɛ bɔ ka kuma kosɛbɛ jamana ko kan, an ka tɔn bɛ a tɔn cɛ la. Wa jamana kunkanko kuma foyi tɛ yen bi ko an ka parti tɛ a prononcer a kan. Donc peut-être taalen ɲɛfɛ, o kumaw kɔnɔna la. O b'a jira k'a fɔ ko parti tagabolo ka ɲi. Mais a bɛ dabolo jumɛn kan bi? Yala a bɛ activités la halisa wa? Parti bɛ activités la, parti bɛ activités la. I n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na, peut-être transition kɔnɔna la, an kɔni ma position ta k'a fɔ ko an bɛ don transition fanga marali kɔnɔna la, parce que transition nana cogoya min na, je crois ni tɔn fɔlɔ sɔrɔla Mali kɔnɔna la min bɔra k'a ka position déclarer, CODEM bɛ a tɔnw cɛ la. CODEM kelen m'a kɛ, ani dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka jigiya kura sigi. Je crois que a kɛla octobre kalo tile 3 san 2020 kɔnɔna la. Donc an ye jigiya kura sigi. An ye mun de fɔ a don? An ko transition, an bɛ transition dɛmɛ, an bɛ transition dɛmɛ tiɲɛ kan, an bɛ transition dɛmɛ tiɲɛ kan, o ka baara kɛ tiɲɛ kan. Wa an bɛ transition kɔlɔsi fana. Voilà, an bɛ transition kɔlɔsi. Ni transition bɔra ka fɛn min kɛ n'a ɲɛna jamana dilanli baara la, donc an bɛ o féliciter, an bɛ tɛgɛrɛ fɔ o kunna. Ni min ma ɲɛ fana, an bɛ bɔ, an bɛ hakilinata fɔ o ye. Donc je crois que depuis le 3 octobre 2020, CODEM ni a parti teriw dɔw farala ɲɔgɔn kan, donc ka jigiya kura sigi o hakilina kɔnɔna la. Association b'a kɔnɔ, ONG b'a kɔnɔna la. Donc depuis o waati fo bi, je crois an b'o position de kɔnɔna la. Donc de ka bɔ jigiya kura kɔnɔ ka na fo ka na cadre sigi, je crois que a ma kɛ malien si ka malien si ɲɛna ma. A kɛla cadre sigili ye ka bɔ, malien bɛɛ bɔra a kalama. Fɛn dɔ, waati dɔw de don, c'est pas a tɛ i n'a fɔ opposition, mais fo jamana kɔnɔ fana mɔgɔw ka sɔrɔ minnu bɛ kuma. Ni jamana tɛ ka taa sira ɲuman kan, ni jamana tɛ ka taa sira ɲuman kan, o tɛ sɔrɔdasi fanga ko ye, o tɛ transition ko ye. Ni jamana tɛ ka taa sira ɲuman kan, fo mɔgɔ de ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la minnu b'a fɔ a tiɲɛna, jamana nin sira man ɲi, ou soit nin sira ka ɲi, nin sira man ɲi, nin sira, nin proposition de bɛ anw bolo k'a di aw ma. Voilà, fo mɔgɔw fana ka sɔrɔ jamana kɔnɔna la. Mais aw yɛrɛ bolo, an bɛ don min na i ko bi, fanga furancɛ fanga, n'o ye transition ye, a taga sira man ɲi? Transition, n b'a fɔ ko transition, majɛ caman b'a la. Majɛ camanba de bɛ transition taabolo la an filɛ ko don min na i ko bi, parce que transition tɛ fanga ye ko jama jɛnna ka fanga min ta k'a sigi. Voilà, donc sababu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ nana ni transition nali ye. Voilà, donc an b'a dɔn a nana cogoya min na, jamanadenw de wulila waati dɔ la, jamana yɛrɛ mara cogoya sira fɛ, majɛ caman tun bɛ yen, gouvernance sira fɛ, sécurité sira fɛ, jamanadenw murutila fanga kɔrɔ bɔ, n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ye, Ala ka hinɛ a la. Donc o fa o kɛlɛ kɔnɔna la, je crois que a wulikajɔ kɛla sababu ye Ibrahim Boubacar ka fanga sonsorila, ni sɔrɔdasiw nana ka na M5 ka kɛlɛ parachever, i n'a fɔ o yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na. Donc k'u nana ka na M5 ka kɛlɛ parachever, mais il faut prendre les choses, an ka fɛnw ta o tɔgɔ ma, coup d'état de kɛla, o ye coup d'état de kɛ k'o sigi mɔgɔw kunna. Sinon M5 ka laɲini tɛ k'a fɔ ko sɔrɔdasiw kana fanga ta a don. Non, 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 M5 ka laɲini tɛ. An yɛrɛ tun bɛ M5 kɔnɔ a don, n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la o yɔrɔnin na, ne yɛrɛ tun bɛ M5 kɔnɔ, donc a fosi ma kɛ ne yɛrɛ kɔ. Voilà, donc o ye coup d'état de kɛ ka sigi mɔgɔw kunna, jamanadenw ka laɲini tɛ. Mais ni a kɛla, an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di? Voilà, n'a kɛla, an bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di? Je crois que an ka tɔn kɔnɔna la, an bɛ ka baara caman kɛ o siraw de fɛ, de raison pour laquelle n ko an bɛ ka transition dɛmɛ. Anw ka dɛmɛ ni kulekɛla ni ka dɛmɛ tɛ kelen ye, parce que bi kulekɛla caman de bɛ transition nɔfɛ. Non, non, kulekɛla caman de bɛ transition nɔfɛ. Transition y'a kɛ ka ɲɛ, olu bɛ kule. Transition ma kɛ ka ɲɛ, olu bɛ kule la transition nɔfɛ dɔrɔn. O de ye transition yɛrɛ ma fili yɛrɛ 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 fɔlɔ. Donc o niveau la, an ni olu tɛ baara kelen na. Bon, kuma kumaw fɛ, o mɔgɔ Mais e, aw ni olu tɛ baara kelen na, i bɛ fɛ k'a fɔ minnu bɛ k'a fɔ ko transition ka ɲi kuma caman, i b'a fɛ k'a fɔ aw ni olu tɛ baara kelen na, mais aw yɛrɛ ta ye spécialement, précisément jumɛn de ye? Aw ka baara ka ɲɛsin depuis transition, i n'a fɔ depuis transition yɛrɛ sigi waati, transition yɛrɛ ye min fɔ jamanadenw ye ani diɲɛmaa ye, je crois que adamaden, i bɛ minɛ ni kumakan de ma. Transition sigi waati, temps fɔlɔ min dila transition ma pour que an ka bɔ transition kɔnɔna la, k'o ye kalo 18 de ye. Kalo 18, a bɛ surunya a ban waati la waati min na, an politique mɔgɔw, an bɔra ka kuma k'a fɔ, c'est à dire que o bɛ ka taa n'a ye cogoya min na, élection tɛ se ka organiser. Donc an y'a a fɔ a don, mais an ka kuma ma minɛ ni barika ye. Laɲini min tun bɛ yen, c'était que u ka transition dɔ fara a kan. Donc a kɛla, a kumaw cɛla dɔɔni, mais a ma ɲɛ min kɔ, a kɛla o ye, dɔ farala kan, kalo 24 farala kan, o ye san 2 jate, o farala transition kan. An filɛ o san o kalo 24 de kɔnɔna la. Bon, toujours o baara in kɔnɔna la, an b'a ye toujours hakilina min bɛ yen, o tɛ an ka bɔ transition kɔnɔna ye. Minnu bɛ ka transition mara bi, u ka laɲini yɛrɛ tɛ an ka bɔ transition kɔnɔ. Aw sigalen don o la? Non, siga yɛrɛ tɛ. U ka baara yɛrɛ kɛ, u ka baara bɛɛ b'o yira, u ka baarakɛta bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko, c'est à dire que o tɛ fɛ ka bɔ transition yɛrɛ kɔnɔ. Olu yɛrɛ fɛ bi, fanga dɔ de talen bɛ k'a di olu ma jamanadenw fɛ. O dun ye nkalon de ye, o dun ye nkalon ye. Hali ni ne kelen de y'a bɛ n tigɛ kɔrɔta k'a fɔ ko an ma jɛn ni transition ye nin yɔrɔnin na, je suis malien au même titre que les Assimi et les autres, donc n ka kumakan kan ka minɛ ba la. Kosɛbɛ. Karim, Karim Tarawele, yala e bɔra ka cadre, i da don cadre ko mun na sisan nɔ, cadre des partis politiques et des regroupements, o cadre ni a tun bɛ ka ŋwara da fanga mun bɛ sen na bi, yala aw kɔni bi bi in na, aw bɔra a la, an bɛ don min na i ko bi, munna aw bɔra a la? I n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na, jigiya kura sigira ni hakilina min ye, cadre fana, je crois, nana ni o hakilina kelen de ye. Waati min kun fɔla élection organiseli la, depuis a yira k'a fɔ ko minnu bɛ ka transition mara, n'o ye Assimi n'a jɛɲɔgɔn ye, avec le premier ministre qui est là, Choguel Kokalla Maïga, an yira a ŋaniya, u ka ŋaniya bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko, c'est à dire que élection tɛ an ka laɲini ye, élection tɛ jamana transition ka priorité ye fɔlɔ. O y'o de yira bɛɛ la. Donc o kɔnɔna la, cadre sigila, cadre sigila juillet 2021. Donc pour que transition yɛrɛ ye kumakan fɛn fɛn di, transition ka se k'a waleya. N y'o de fɔ n ka kuma daminɛ, n ko adamaden bɛ minɛ i ka kumakan de ma. Donc kumakan fɛn fɛn fɔla transition fɛ, n'o ye charte bonyalen ye, n'o ye constitution bonyalen ye, n'o ye waati dilen bonyalen ye, n'o ye an y'a fɔ ko an bɛ élection kɛ waati min na, o bonyalen ye, c'est à dire que le fait que o si ma bato, donc parti ni regroupement caman farala ɲɔgɔn kan. Jigiya kura b'o la, EPM b'o la, APR ou ARP avec les Caman Hubert, olu b'o la, Yɛlɛma ni Buye ka parti Asma. Donc o caman de parti caman de farala ɲɔgɔn kan ni regroupement caman de farala ɲɔgɔn kan, donc ka fɛn ka cadre sigi. Donc o cadre ka laɲini tun ye pour que élection ka se ka kɛ délai kɔnɔna la. Bon, le fait que a ma se ka kɛ, an kɔni jɛnna ni kalo 24 ye toujours, jamanadenw kana fɔ ko aa, ko in ɲɛli ma di anw ye. Donc o kɔnɔna de la, an fana ye an ka kɛlɛ jigin so. An kɔni, an bɛ bilasirali kɛ toujours, an bɛ bilasirali kɛ, mais ni majɛ fɛn fɛn b'a jɛ, an bɛ bɔ k'a fɔ. I n'a fɔ bi filɛ, an filɛ don min na, c'est à dire que an bɛ ka kɔlɔsili min kɛ, retard bɛ fɛn caman na, retard bɛ fɛn caman na, organisation élection minnu bolodalen don. Voilà, donc an da bɛna s'a ma. Karim Tarawele, ni maa mun ye i ɲininka, sabula parce que maa caman y'a fɔ k'a fɔ ko maaw bɛ nako de la, minnu bɛ k'u tɛ fanga furancɛ fanga nɔfɛ, caman bɛ yen n'u bɛ nako la, sabula cadre la, an y'a ye parti politique ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen, olu bɔra a la, u nommé. Yala aw fana ta, maa minnu bɛ k'o fɔ, aw bɛ se ka jaabi jumɛn fɔ? Non, n'an ko nin fɛn, mɔgɔw ka bɔ o kɔnɔ quoi, jamana ka bon o ma. Mais dɔw yera, non, jamana proposé la, poste dir'u ma dɔrɔn. Jamana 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 ka bon ma, jamana ka bon ma trop. C'est à dire que souvent an b'a terme utiliser, jamana ka bon ni fɛn ninnu ma quoi. Jamana baarakɛlaw fana ka ɲi ka bonya ni kɛwale ni comportement ninnu ma. I tɛ se k'i da don jamana maraliko la k'i bɛ kɛ taɲinina ye quoi. Ni taɲini ko de kun, bi t'anw sɔrɔ ni kɛlɛ la o. Ni taɲini don, ni minnu yela la, ce qui veut dire que olu ka ambition ye, c'est à dire que olu ka ambition limitée don. An n'u ka ambition t'o ye. An ka ambition ye jamana marali de ye. A b'an kunna, an bɛ politique baara kɛ ka jamana mara de, ka se ka jamana bɔ nin dingɛ kɔnɔna la. Donc an tɛ se ka taa an yɛrɛ bila ko la, c'est à dire que laban tɛ ko minnu na quoi. Voilà, minnu bɛ ka fɛn ɲini transition kɔnɔna la, c'est à dire que c'est u ka droit de don, mais u ka miiri k'a fɔ ko jamana tɛna to transition kɔnɔ kudayi ye, kɛcogoya foyi si t'o la. An tɛna to transition kɔnɔ kudayi ye, o fura tɛ maa si bolo. U kana sɔrɔdasiw nɛgɛn k'o bila fɛn dɔ kan, c'est à dire que fɛn min yɛrɛ sɔn kan t'o bolo quoi, a tɛ passer hali fitinin. Donc o bɛ se k'o ka taa ɲini kɛ cadre kɔnɔna la. N bɛ n da se a yɔrɔnin ma. Commission min bilala en place pour la ka constitution baara finaliser, cadre ka position tun ye min ye, o y'a ye an kana taa baara in na, i y'a faamu. Mais i b'a dɔn, jɛkulu mana kɛ cogo o cogo, infiltré bɛ yen. Donc dɔw sɔrɔla cadre kɔnɔna la sani Choguel ka bɔ a ka bana kɔnɔna la, premier ministre intérimaire min tun bɛ yen, donc o bilala ka taa cadre tɔgɔ la ka taa kuma premier ministre intérimaire fɛ, n'o ye Abdoulaye Maïga ye a don kama, donc ka cadre ka position de di. Mais a yɔrɔ la, eux, ils sont partis, olu taara ka taa o yɛrɛ tɔgɔ de proposer k'a fɔ ko cadre jɛnna n'a ye, k'a fɔ ko an bɛ don commission kɔnɔna la. Cadre dun ka position dɔnnen don. Cadre ko projet constitution ye ko k'a bila, cadre fanba ye o de fɔ. Mais ni mɔgɔ dama dama sɔrɔla ka taa fɔ ko ouais, ko an bɛ don a baara kɔnɔna la, donc i b'a ye kɔni, a yɔrɔ kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Donc i b'a fɛ ka fɔ olu bɛɛ sen bɛ CODEM ka bɔli la cadre la sa kɛ? Ouais, o bɛɛ sen b'a la, parce que CODEM m'a ka position dogo. CODEM y'a ka position fɔ depuis a daminɛ. CODEM ko a y'a ɲini président fɛ, a y'a ɲini gouvernement fɛ, min ye constitution kura ko sɛbɛnli ye, o k'a bila. An y'o de ɲini jamana fɛ, an y'o de ɲini transition marabagaw fɛ, u ka constitution kurali sɛbɛn ko in, o k'a bila, parce que fɛn min de don, a bɛ jamanadenw fɔ ɲɔgɔn kɔ ka tɛmɛ jamanadenw farali kan ɲɔgɔn kan. Donc an dun bɛ waati min na bi, ɲɛmɔgɔw kan ka baara kɛ de, jamanaden bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn minɛ. I b'a fɛ k'a fɔ ko CODEM fana ka position ye de ka constitution kura mun ni a bɛ ka sɛbɛn, ni a yɛrɛ sɛbɛnni banna ka ban, n'a kan ka voter, CODEM ka position yɛrɛ claire ye de k'a bila? Non, an ka position, an ma bɔ o kan o, an furadama ma de ka bɔ o kan. An fɔ waati bɛɛ, an y'o de fɔ, an y'a fɔ ko o ka a ko bila yɛrɛ de, parce que a bɛ sariya sɔsɔ kɛ, a bɛ jamanadenw fɔ ɲɔgɔn kɔ. A ka dan o point fila ma, jamana ɲɛmɔgɔw kan ka segin ka miiri dɔɔni k'a fɔ ko waati an bɛ waati min yɛrɛ kɔnɔna la, gɛlɛya min talen bɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma, o bɛɛ kosɔn, nin fɛn in, an ka sabali, an ka bila kɛrɛfɛ fɔlɔ. Nka Karim, mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ni fanga furancɛ fanga tɛ, constitution ni o ye jamana sariya sunba ye, a yɛlɛmali ka gɛlɛn kosɛbɛ fo ka taa fɔ a to ten. A baara a baara bɛ a baara bɛ kɛ a baara bɛ kɛ Sidibe, a baara bɛ kɛ parce que waati cogoya kosɔn, mais n bɛ segin a kan tugun, waati cogoya kosɔn, san 2018 kɔnɔna la, 2018. 2018, non, 2016 kɔnɔna la, ni Ibrahim Boubacar Keïta y'a tenté k'a fɔ ko a bɛ constitution falen, a don kama gɛlɛya jumɛn tun bɛ jamana kɔnɔna la? Jamana fan caman tun minɛnen don, dugu caman mɔgɔw wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la ka taa fan wɛrɛ fɛ lakanabaliya sababuya la. Dugu cila lakanabaliya sababu la, c'est à dire que forow jɛnina, mɔgɔw ka balofɛnw jɛnina, mɔgɔw ka baganw fagala, c'est à dire que position suguya bɛɛ la. Donc o waati kelen kɔnɔna la, n'i nana k'i bɛna jamana constitution falen, a don kama jama fanba bɔla k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la, baara in a waati nin t'a waati ye, nin t'a waati ye. A ko samana ka sama ka sama ka sama ka se niveau dɔ la, président y'a bila, o a y'a bila. Mais o don ni bi, n'i ye o comparer, lakana bɛ cogo di? O don lakana ka fisa ni bi ta ye. O 2016 lakana, n'i ye ani bi lakana comparer, 2016 lakana o ka fisa ni bi ta ye pe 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 pe. Malien minnu déplacé la ka bɔ Mali kɔnɔna la 2016 ani minnu déplacé la o intervalle ni bi cɛ, bi ta de ka bon ni 2016 ta ye. O bon, o bɛɛ kɔnɔna la, an ko k'an bɛ fɛ ka constitution falen, an b'a falen ni dalu jumɛn ye? Premier ministre ka déclaration caman na, a b'a fɔ ko jamana fan bɛɛ b'an bolo, an bɛ se ka taa jamana fan bɛɛ fɛ. C'est à dire, kuma dɔ ye don, c'est comme si i bɛ k'a kuma fɔ, i hakili t'i ka jamanadenw yɛrɛ la. E kɔni hakili b'i ka fanga dɔrɔn de la. Tɛgɛrɛ bɛ se ka fɔ i ka fanga in kunna cogoya min na, i bɛ baara bɛɛ de kɛ pour que tɛgɛrɛ ka se ka fɔ wara wara ka kɛ waati bɛɛ. Mais min ye a tiɲɛ ye, o ye fɛn wɛrɛ de ye. Jamanadenw bɛ ka faga, jamanadenw bɛ ka wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la, u ka bolofɛnw bɛ ka tiɲɛ, o tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ, fosi fosi ɲɛnama tɛ ka se ka kɛ depuis o sigiyɔrɔw la. N'o waati n'aw nana ka na wuli k'a fɔ k'an bɛ constitution falen, o ye gɛlɛya fɔlɔ ye. Gɛlɛya filanan, projet kɔnɔna la, an k'a ta dɔrɔn, laïcité, laïcité kuma min bɛ projet kɔnɔna la, an kana don diinɛ wɛrɛ la dɛ, silamɛ diinɛ yɛrɛ fɔlɔ. Laïcité ko a bɛ silamɛ fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Silamɛ caman bɛ fɛ a ka to a kɔnɔ, i n'a fɔ silamɛ caman bɛ fɛ a ka bɔ a kɔnɔ pepe, a to a kuma yɛrɛ kana fɔ constitution kɔnɔ. Donc n'an ma ɲɛ tugun ka taa ni o fɛn suguya ye, est ce que an ma na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ? An nana ni fɔɲɔgɔnkɔ de. O bi transition ka baara principal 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 yɛrɛ, o ye ka cohésion, ka jamanadenw koloso ɲɔgɔn na, ka jamanadenw tigɛ di ɲɔgɔn ma, minnu dusu kasilen don, minnu fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ. Transition ka baara kan ka kɛ o de ye, réconciliation. An ka réconciliation kɛ, o de ye transition ka baara ba yɛrɛ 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 bi. Ni barika kan ka don baara la bi jamana in kɔnɔna la, o de ye réconciliation ye. Minnu wulila ka bɔ o sigiyɔrɔ la, an bɛ se k'u lasegin cogo di, dans la mesure que an bɛ k'a fɔ ko l'armée monte en puissance? Donc an bɛ se ka olu lasegin cogo di? An bɛ se ka olu lakana cogo di? An bɛ se ka olu ka activité, olu ka baaraw redémarrer cogo di? Donc an kan ka sigi ka baara kɛ nin de kan. Élection bɛ organiser cogo di ni jamanadenw seginna u ka sigiyɔrɔw la k'u ka baaraw daminɛ? An bɛ élection organiser cogo di? Je crois que o de ye transition ka baara ye. Mais transition ka baara tɛ ka taa ka t'i yɛrɛ bila fɛn na, a t'a yɛrɛ ye, a tɛna se k'a yɛrɛ bɔ fɛn minnu na quoi, o tɛ transition ka baara ye. E wa an bɛ profiter a ka micro fɛ ka kuma fɔ président ye. Toujours n ka émission, n ka plateau bɛɛ kan, n b'o de fɔ, c'est à dire que a ye message min lase jeunesse ma, nous an b'an yɛrɛ ye toujours, an welelen don président ka kumakan in fɛ. Aw b'aw yɛrɛ Donc voilà, an sifinnakaw, an b'an yɛrɛ ye, o tɛ parti politique ko ye dɛ, o ye sifin, o ye sifinnakaw de ye. An b'an yɛrɛ ye président ka kumakan in kɔnɔ. A b'a fɔ ni a mission bɛ ale bolo, ni mission ɲɛna, o ye jeunesse ka mission ɲɛna a bolo. Ni mission tiɲɛna fana, c'est que bɛ se ka jeunesse de échouer la. Donc il ne faudrait pas que président ka sɔn fana mɔgɔ ka a don ko la, a tɛ se k'a yɛrɛ jama, a tɛna se ka jamana bɔ ko min na fɔlɔ. Donc proposition fɛn fɛn bɛ taa fɔ a ye, kuma fɛn fɛn, non, o de bɛ ka kɛ bi, o de bɛ ka kɛ bi, Sidibe. Malheureusement, o de bɛ ka kɛ bi. Président bɛ ka bila ko dɔw la min b'a to a ko ka ja maaw ye, mais a résultat, a nafa yɛrɛ bɛ kɛ min ye, i b'a sɔrɔ a nafa ka dɔgɔ jamanadenw kan. Karim Tarawele, wulikajɔ mun ni o bɛ sen na, an bɛ don min na i ko bi, sabula lakanako gɛlɛya, o de bɛ malidenw nin kan kosɛbɛ kosɛbɛ. O lakana mun ni o filɛ nin ye, wulikajɔ caman kɛra yaasa ka kɛlɛkɛminɛnw san. Dugu caman bɛ yen nɔ, olu fana an bɛ k'a fɔ alihamudulilayi. Aw fana, aw ɲɛ t'o si la? Sidibe, an ma ban k'a fɔ ko transition kɔnɔna la, fɛn dɔw kɛla a ɲɛna ni maramafɛn sanni. Maramafɛn sanni caman kɛla transition kɔnɔ, i n'a fɔ caman kɛla régime tɔw fana kɔnɔna la. Bɛɛ y'i seko kɛ armée ye, i y'a faamu? Régime fɛn fɛn tɛmɛna, a bɛɛ y'i seko kɛ armée ye. N'o tun m'o seko kɛ armée ye, an tun t'an yɛrɛ sɔrɔ a bi o. Voilà, donc bɛɛ y'i seko kɛ armée ye. Bi, minnu bɛ transition fana kunna, sɔrɔdasiw de don, i y'a faamu? Sɔrɔdasiw de don. Mɔgɔ tɛ se ka armée position, armée tiɲɛ fɔ ninnu ye ka tɛmɛ o yɛrɛ kan quoi. Mɔgɔ t'a maîtriser ka tɛmɛ o kan. Armée réalité ye min ye bi, mɔgɔ t'a maîtriser ka tɛmɛ Assimi, les Sadio, les consorts la. C'est à dire que mɔgɔ t'a maîtriser ka tɛmɛ o kan. Olu de b'a kɔnɔ. San'u ka na fanga na, ka fɔ u ka fanga diriger, o tun bɛ armée kɔnɔ, o tun bɛ terrain kan. Bi, o tigɛ de bɛ gestion na. Donc mɔgɔ tɛna ko in tiɲɛ fɔ o ye ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan quoi. O b'a tiɲɛ dɔn ka tɛmɛ malien bɛɛ kan. Donc ni olu ye armée équipée, moi je crois que o y'u ka baara de kɛ, o y'u ka baara kɛ. I n'a fɔ bamanankan na, a bɛ fɔ cogo min na ko mɔgɔ k'i bɛ fo i yɛrɛ ka foro baara la. O ye baara min kɛ ka armée équipée, an b'o fo vraiment, o félicitation baara in na, armée équipée la. Mais jusqu'à présent, majɛ camanba de bɛ yen tuguni. I n'a fɔ i ka kuma na, i y'a fɔ ko ouais, ko dugu dɔw, ne ɲɛ tɛ dugu la, ne ɲɛ tɛ dugu la. C'est vrai, a bɛ fɔ communication na ko l'armée monte en puissance. Kumakan dɔ ye don, a bɛ jugu ja tigɛ. An bɛ sɔrɔdasiw soutenir ni o yɔrɔ ye, i y'a faamu? An bɛ sɔrɔdasiw soutenir n'o yɔrɔ ye, mais ani a tiɲɛ terrain kan, a n'a tiɲɛ terrain kan, o fana o ye fila ye dɛ. A tiɲɛ terrain kan, o ye fila ye, parce que il faut an ka fɛnw fɔ a fɔcogoya la. L'armée monte en puissance, dugu joli bɛ bi ni a dugu minɛna an ka finitigilakaw fɛ, ko dugudenw seginna ka taa, ko activité daminɛna a yɔrɔ la, jago bɛ ka kɛ a yɔrɔ la, mairie bɛ ka fonctionner comme il le faut, sugu bɛ ka jɔ comme il le faut, école bɛ ka kɛ comme il le faut? Kelen dɔrɔn fɔ, dugu kelen dɔrɔn fɔ, dugu kelen dɔrɔn fɔ. N t'a kalama, n t'a kalama. N ka faamuyali la ani n ka dɔnniya la jamana ko in na, n t'a kalama. N ma deli k'a kuma mɛn fɔlɔ. O tɛ nisɔndiya kuma ye ne fɛ, nisɔndiya ko ye quoi. Min ka di ne ye, a k'a fɔ ko l'armée monte en puissance, ne k'a mɛn ko dugu minnu cila, n'o ye Ogosagu ni fɛnw ye, Mura ni fɛnw, ni mɔgɔ wulila ka bɔ u ka sigi o sigiyɔrɔ la ka taa fan wɛrɛ fɛ, bɛɛ yɛrɛ ɲini. Ne k'a mɛn k'a fɔ ko ouais, Ogosagu maire seginna, a bɛ k'a ka baara kɛ, ekɔliso dayɛlɛla, école maître bɛ yen, ekɔlidenw bɛ kilasi kɔnɔ, u bɛ k'u ka cours kɛ normalement, sɛnɛkɛlaw bɛ k'u ka sɛnɛ kɛ normalement, mɔnnikɛlaw bɛ k'u ka mɔnni kɛ normalement. C'est à dire que activité bɛɛ daminɛna, sugu bɛ jɔ, mɔgɔ bɛ bɔ u ka sigiyɔrɔ la ka taa fan wɛrɛ fɛ ka sɔrɔ foyi m'o sɔrɔ. Ne fɛ, o de ye armée monte en puissance ye. Mais kuma wɛrɛ don la, spécialiste wɛrɛw nana ka n'o fara armée kuma kunnafoni dili kan, minnu tɛ sɔrɔdasiw ye, minnu tɛ journaliste ye, minnu tɛ expert ye, o tɛ foyi dɔn armée kan, juste ko olu ye transition dɛmɛbagaw ye, k'olu ye sɔrɔdasiw dɛmɛbagaw ye. Donc bi, olu bɛ na ka na sigi ka kuma dɔw fɔ plateau kan. N'i sigila, i yɛrɛ sigilen i ka so, i bɛ ka kumaw lamɛn, c'est à dire que i bɛ futinɛ, i b'i yɛrɛ ɲininka: est ce que an bɛ Mali kelen de kɔnɔ fɔlɔ? I b'i yɛrɛ ɲininka: est ce que ninnu, an malien ɲɔgɔn minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la, est ce que o bɛ ka miiri olu ka gɛlɛya la ka sɔrɔ ka nin kuma ninnu fɔ wa? Donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɛ transition kunna, an b'u encourager toujours. I n'a fɔ o yɛrɛ ka jargon, u b'a fɔ cogoya min na ko l'armée, c'est le top secret. L'armée, c'est à dire que armée kuma man ka kɛ foroba lɛfɛ kan quoi. Voilà, donc u ka u cɛsiri. O communication minnu bɛ ka kɛ bi, ne fɛ, armée ka tɔgɔ ja tɛ, parce que a bɛ espoir di jamanadenw ma, i y'a faamu? A bɛ espoir ba de di jamanadenw ma, mais a retour ye jumɛn ye? Jamanadenw tɛ nɔ ye, i y'a faamu? Jamanadenw tɛ nɔ ye. Et finalement, a résultat ye jumɛn ye? Jamanadenw bɛ tigɛ armée la. O man ɲi, o man ɲi. Donc n'a fɔla, c'est à dire que n'a fɔla diɲɛ don o don ko Ko armée ye nin kɛ réellement télé la, waati min na an ka ɲi k'a ye jaw ta la, an yɛrɛ ɲɛ b'a la, jamanadenw vraiment u y'u ka témoignage di. O de y'a ka fierté ye, wa an ka laɲini fana ye o de ye. Donc communication fu minnu bɛ ka kɛ kɛrɛfɛ, vraiment dirigeants ka essayer u ka communication stopper. A tɛ armée dɛmɛ, a tɛ dirigeants yɛrɛ fana dɛmɛ u ka baara la. Voilà. An bɛ lajɛbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko Karim Tarawele ni ale bɛ CODEM kɔnɔna la, vice président don fana jigiya kura kɔnɔ, ale de b'an bolokɔrɔ bi. Karim, ni maa mun y'aw ɲininka, aw ye politique mɔgɔw ye, yala élection a date, maa caman y'a jira k'a fɔ ko retard b'a la, yala aw fana aw b'a ye cogo di? Yala élection in a bɛna kɛ wa ou bien a tɛna kɛ? Élection in kɛli, o de bɛ jamana in nafa. Élection kɛli, o de bɛ jamana in nafa, o de bɛ jamanadenw nafa. Jamanadenw ka nafa b'o de la. An tɛ se ka to kudayi transition kɔnɔna. Transition t'o fanga ye, transition t'o fanga ye. I n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na, marifa de tala pour que u ka u yɛrɛ sɔrɔ yen. N'a tola ten, est ce que mɔgɔ wɛrɛ t'a ŋaniya ta k'a fɔ ko ne yɛrɛ fana, komi fanga bɛ sɔrɔ nin position de la, est ce que mɔgɔ wɛrɛ fana t'a ŋaniya ta k'a fɔ ko ne b'a ɲɔgɔnna kɛ wa? Donc a man ɲi, a man ɲi transition kɔnɔna la quoi. Transition man ka kɛ waati ye, waati jan ko bɛɛ mɔgɔw min ye a dirigeant jɔ, o b'o kɛ. Non, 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 transition t'o fɛn ye quoi. N'i yɛrɛ bila transition kunna, doni de don wa. I ka ɲi ka fɛn bɛɛ kɛ teliya teliya la, i n'a fɔ ATT y'a kɛ a ka transition kɔnɔna la cogoya min na ka taa bi. Asimi fana ka se ka courage sɔrɔ, a ye kumakan min di, a ye kalikan min kɛ, a ka kalikan bato. Nka aw yɛrɛ bolo, réforme ba minnu ni u bɛ sen na ka taa se kalafili réforme ba jumɛn? Élection bɛ se ka réforme ba jumɛn? Réforme ba jumɛn? I n'a fɔ réforme I b'a fɔ AIGE sigili. Non, AIGE sigili, Bamakɔ de don. Hali ka taa se Bamakɔ de don. Découpage administratif ninnu. Non, Bamakɔ de don. Réforme ye. Bamakɔ de don. AIGE sigili, Bamakɔ de don. AIGE sigila, AIGE ka fonctionnement bɛ cogo di? Nka AIGE kan ka taa région kelen kelenna bɛɛ Aw minnu ye kunnafonidilaw ye, AIGE ka fonctionnement ko bɛ cogo di? An tulo b'i la. AIGE sigilen bɛ sur papier de. Non, AIGE sigilen bɛ sur papier, mais ani AIGE bɛ ka fonctionner, ça fait deux. Waati min kun fɔra AIGE sigili la, o ni bi cɛ, a bɛ waati joli bɔ? Ni hakili b'a la, ni hakili b'a la, waati min kun fɔra AIGE sigili la ani bi cɛ, a ka ca ni san ye. Donc retard ba de talen don fɔlɔ. Mais Karim, I y'a faamu? Wulikajɔ n bɛ ka na, retard ba de talen don fɔlɔ minnu ye élection labɛnw ni fɛn nataw ye. Donc k'a fɔ ko réforme ɲɛnama bɛ ka kɛ, découpage administratif, laɲini dɔ de don, a kɛla fɛn kɔnɔna la, accord de paix kɔnɔna la. Donc je crois que ni a bɛ se ka an permettre, ani an balima minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ, peut-être minnu ye waati dɔ la ka marifa ta jamana yɛrɛ kama. I kan bɛ CMA mɔgɔw de ma. Voilà, c'est a mana k'a fɛn fɛn, minnu kɔni ye marifa ta jamana kama. Voilà, ni découpage bɛ se ka kɛ sababu ye an n'o bɛ se ka don bulonda kelen fɛ, ka bɔ bulonda, ka bɔ da kelen fana fɛ, ni o de y'a solution ye, an kɔni an b'a soutenir. I y'a faamu? Mais a kana kɛ découpage ye ten sur papier. Ni découpage kɛla, il faudrait quand même que cercle kura mun créé la, région kura mun créé la, a ka kɛ région minnu bɛ ka fonctionner. Donc administration ka kɛ yen, jamanadenw ka laɲini ye fɛn fɛn ye administration kɔnɔna la, o bɛɛ k'a sɔrɔ a yɔrɔ la. Cercle kura mun créé la, a kana kɛ cercle ye sur papier, a cercle ka kɛ cercle réellement qui fonctionne. Collectivité fana, effort ka se ka créer toujours, collectivité ka se ka segin. I n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na, sécurité, l'armée monte en puissance, an ka se ka zone sécuriser, détachement ka to ka kɛ a yɔrɔw la. Donc autorité minnu, courage bɛ minnu na, vraiment a ka di caman ye u ka taa, u ka segin ka taa u ka mara kɛ. Donc an ka olu lasegin rapidement, baaraw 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 ka daminɛ. Sinon fɛn bɛɛ centralisé Bamakɔ de kan, fɛn bɛɛ centralisé Bamakɔ de kan. E ka n'i bɔra Bamakɔ de, i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ ko foyi tɛ yen. Non, n'i bɔra Bamakɔ, i b'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ yen. Bamakɔ dun tɛ Mali dan ye. Karim I y'a faamu? Tarawele. Bamakɔ tɛ Mali dan ye. Donc Élection i ko kumana hukumu i kɔnɔ. kumana labɛnw kan. Donc an b'a ye jusqu'à présent retard ba de bɛ yen. Référendum kuma min bɛ yen, n'a fɔra ko a bɛ kɛ mars kɔnɔna la, référendum a bɛ kɛ cogo di? Ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ka k'an sabanan ye, référendum bɛ se ka kɛ wa? A N tɛ tulo kɛcogoya b'i la. Kɛcogoya foyi t'a la. O kɛcogoya foyi tɛ référendum. N'i y'a mɛn k'i bɛ taa référendum na, i b'a sɔrɔ carte d'électeur bɛ mɔgɔw bolo. Carte d'électeur, a fɔra ko élection nata min bɛna kɛ ni carte d'électeur min ye, o ye carte biométrique de ye. O baara yɛrɛ ma daminɛ ka ɲɛ fɔlɔ yɛrɛ. N ko mɔgɔw bɛ correction, phase correction de na fɔlɔ. Mɔgɔw bɛ ka t'u inscrire. O de ye phase correction ye. O mɔgɔ bɛ phase correction de la, c'est à dire que carte élaboration ani ka carte di mɔgɔw ma, ma daminɛ fɔlɔ. I y'a mɛn ko jɔn y'a mɛn ka jɔn y'a fɔ ye ko ale y'a ka carte sɔrɔ? N'a bɔra échantillon minnu nana, n'a bɔra échantillon na, foyi foyi, mɔgɔ si ma ta sɔrɔ. An bɛɛ bɛ ka an ka fɛnw actualiser, photo ka ta ani i ka empreinte ka ta. Bɛɛ b'o phase de kɔnɔna la, jamana fan bɛɛ fɛ, bɛɛ b'o phase de kɔnɔ. E, a baara yɛrɛ fana ka suma tuguni, a baara ka suma. An bɛ profiter a ka plateau kan ka proposition kɛ toujours autorité ma. Si u bɛ fɛ ka teliya baara in fɛ, u ka équipe kɛ équipe mobile, i n'a fɔ RAVEC ta kɛra cogoya min na. U ka équipe kɛ équipe mobile ye, mɔgɔw ka se ka sɔrɔ dugutigisow la, mɔgɔw ka se ka sɔrɔ jeunesse ka yɔrɔw la, centre de jeunesse la, mɔgɔw ka se ka sɔrɔ école la, minnu bɛ nin baara in kɛ. Donc i b'a ye, très rapidement baara bɛ teliya. Mais n'a fɔra a ka dan gendarmerie kɔnɔna ma, a ka dan policiers kɔnɔna ma, a ka dan mairie ma, journée kɔnɔna la, laɲini min kɛlen don, i b'a sɔrɔ a laɲini tɛ sɔrɔ. Mais ni équipe kɛra équipe mobile ye sisan, i b'a sɔrɔ laɲini yɛrɛ, souvent an bɛ tɛmɛ laɲini kan. Donc u ka o prévoir baara kɔnɔna la, ministère de l'Administration territoriale, u ka o prévoir baara kɔnɔna la, ka équipe mobile bila ka taa quartier kɔnɔ, ka équipe mobile bila ka taa dugu, village kɔnɔna la, commune kɔnɔna la, baara in ka se ka kɛ baara teliman ye. N'o bɛ fɛ réellement, ni élection ŋaniya b'o kɔnɔ, a waati fɔlen na, u ka équipe mobile bila ka taa yɔrɔw la, baara ka teliya. Mais min ye référendum ye, o projet de constitution ye, n y'o fɔ, an t'an yɛrɛ retrouver a la. A projet man ɲi, o k'a bila fɔlɔ. An tɛ texte min proposé, an tɛ texte critiquer la fɔlɔ dɛ. An ko de ko k'a bila fɔlɔ, nin t'a waati ye quoi. Voilà, parce que constitution min bɛ sen na, constitution ma abrogé. Constitution y'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔna la, article 118 la, c'est à dire que ale tɛ se ka falen ka sɔrɔ jamana fan dɔ minɛnen don. Jamana fan bɛɛ dun t'an bolo bi. Nka Karim, jamana ɲɛmaaw ko ko jamana fan bɛɛ bɛ jamana. Non, Sɛku, o ye Bamakɔ kuma de ye sa, o ye Bamakɔ kuma de ye. I bɛ kuma min fɔ ministère kɔnɔna la. Ni autorités ye mun fɔ. Non, i bɛ kuma min fɔ ministère, i bɛ kuma min fɔ, i bɛ kuma min fɔ k'i to ministère kɔnɔna la, o de ye quoi. Mais an ka segin réalité ma, i y'a faamu? An ka segin réalité ma. An ka jamana ye don, c'est à dire que jamana in ni de y'an tiɲɛ ye quoi, i y'a faamu? An tɛna bɔ Mali la ka taa an disi gosi fan wɛrɛ fɛ. An b'an disi gosi Mali in de kɔnɔna la. A tiɲɛ ye min ye, an b'a fɔ ɲɔgɔn ye, an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ k'a baara kɛ. Nɔgɔ, an tɛna don fɛn foyi la min bɛ se ka jamana in bila kɔ quoi. Wa u bɛ ka communication fɛn fɛn kɛ k'a fɔ ko la jamana fan bɛɛ b'an bolo, maloya ko kuma ye don, maloya kuma fila ma tɛmɛ a kan. Premier ministre bɔra Gawo o don, a kɛra cogo di? A fɔra k'a bɛ taa Ansongo ni Burɛmu, mais min ye mission bali, an ye gouverneur ka note, o gouverneur ka note, c'est clair. C'est-à-dire que motif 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 de sécurité de don, motif de sécurité de don, k'a fɔ a lakana sabatilen tɛ, k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ, gouvernement ɲɛmɔgɔ ka taa nin yɔrɔ na nin waati in na. Donc o kosɔn, gouvernement ɲɛmɔgɔ, an b'a ɲini i fɛ, an ka mission ye sonsori yan fɔlɔ, i y'a faamu? Bon, n'i y'o o communiqué ni premier ministre ka kumakan ta ka da ɲɔgɔn kɔrɔ, i b'a ye kumakanw fɔ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, kumakanw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ministre délégué Umaru Jara bɔla fɛn Kani Bɔnsɔn o don na, a ye kuma min fɔ sur Renouveau, bɛɛ, malien bɛɛ y'a mɛn. O a ye kuma min fɔ, malien bɛɛ y'a mɛn. O c'est à dire que kuma min don, a tɛ fierté tɛ anw ma, fierté tɛ anw ma quoi. Donc an kana essayer k'a fɔ ko an bɛ mana da ɲɔgɔn ɲɛ na, a tɛ passer. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Anw de ye maliyɛnw ye, anw de ye kɔrɔ dɔgɔ ye, anw de ye fa ni ba ye, anw de ye ɲɔgɔn sɛgɛn ni ɲɔgɔn hɛrɛ ye, i y'a faamu? An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ, an ka taa. O de ye ko in fura ye, voilà. Kosɛbɛ. Wagati b'an nɔfɛ. Mali ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw la, an ka jamana ni o ye Mali ye, fo ka taa se Faransi ma, n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko relation tiɲɛna, jamana koɲɛw tiɲɛna an ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa se u ka wolomasiri tabagaw gɛnni ma ka taga. An bɛ don min na i ko bi, Mali kɔni y'a a ɲini Nations Unies fɛ, n'o ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye, ko Faransi ka na kɛ Mali kumada ye bilen. Yala e b'o hakilina in ye cogo di? Sidibe, diɲɛ ye intérêt ɲini dɔrɔn de ye. Jamanaw cɛ relation, nafa ɲini sira dɔrɔn de don, i y'a faamu? Ni nafa ɲini sira bɔra la, a tɔ bɛɛ b'a den kɛrɛfɛ. Ni jamana ye n teri ye, ni jamana ye n teri ye, n'a tɛ nafa se i ka jamana ma, a teriya kun ye jumɛn ye? Est ce que i y'a faamu? Donc bi, an ka diplomatie bɛ ka ko nin gérer cogoya min na, an bɛ ka baara kɛ ni dusu ye yɔrɔ dɔw la quoi, i y'a faamu? An bɛ ka baara kɛ ni dusu yɔrɔ dɔ la bi, ka sira tigɛ an ni diɲɛ bɛɛ cɛ, ka Ka an ni jamana dama dama ka jamana dama dama cibler k'a fɔ ko olu de y'an teri ye, c'est à dire ne fɛ Mali ka nafa t'a la. I y'a faamu wa? Mali ka nafa t'a la. Faransi y'an ka partenaire kɔrɔba de ye. Est ce que i y'a faamu? Ne yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ min filɛ nin ye i ka plateau kan, Faransi ka politique an ka jamana kɔnɔna na, ne t'a fɛ. I y'a faamu? N t'a fɛ parce que o ye u nana ni politique min ye, c'est à dire que a politique b'a jira toujours an bɛ colonisation kɔnɔna de la. C'est à dire que politique dɔw don, a b'i n'a fɔ maître ni élève quoi. I y'a faamu? An bɛ loi dicter aw kunna, i b'a exécuter. Donc ne t'o n yɛrɛ ye o politique kɔnɔna la. Faransi ka o politique, ne tɛ n yɛrɛ y'a kɔnɔ bi, n tɛ n yɛrɛ y'a kɔnɔ sini. Wa politique de don, dan ka ɲi ka siri a la. I y'a faamu? Mali dɔrɔn tɛ dɛ, farafin jamana bɛɛ de ka ɲi ka Faransi bali o politique in kɛli la i ka jamana kɔnɔna la. I y'a faamu? A manamana ko a dan tɛmɛna. Min tun bɛ kɛ 1960, bi 2023, an génération kura, an tɛ jɛn n'a ye. I y'a faamu? N'an ka dirigeant fɛn fɛn y'i bila a politique kɔnɔna k'a fɔ k'i b'an ka jamana minɛ ka di Faransi ma, an b'i gɛn ka bɔ fanga na. I y'a faamu? Faransi dɔrɔn tɛ, o ye jamana bɛɛ de ye. Mais comme Faransi de ye anw coloniser, donc olu bɛ a kɛ i n'a fɔ jɔnya de bɛ an ni o ni ɲɔgɔn cɛ toujours. O politique in tɛ passer. I y'a faamu? Donc toujours ni relation bɛ tɛmɛ Faransi ni Mali cɛ, c'est à dire que an ka miiri kunun na fɔlɔ, an ka na bi la, an ka sini fana lajɛ quoi. I y'a faamu? Kunun ko tɛmɛna cogo di, bi a bɛ cogo di, an bɛ se ka sini projeter cogo di, an ka jamana b'a nafa sɔrɔ an ni Faransi cɛ toujours. Parce que an ni Faransi cɛ, fɛn caman de bɛ yen. An y'u ka sɔrɔdasiw gɛn, tiɲɛ don. An ye u ka ambassadeur gɛn, tiɲɛ don. Mais Cheick Sidibe, an bɛ kumakan jumɛn na? An ka langue officielle ye jumɛn de ye? Français. An ka wari, a bɛ bɔ min? Faransi. O ka intérêt min b'a kan, an ka na an ka o intérêt yɛrɛ ta an ka wari yɛrɛ kan. Cheick Sidibe, nin de ye kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ ye fɔlɔ quoi. Aa, Karim Tarawele, yala an ka ɲɛmaaw ye laɲini mun kɛ nin laɲini in ka ɲi wa ou bien a man ɲi? Ne tɛ ne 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 yɛrɛ fɛ fɔlɔ, laɲini vraiment, ne ne tɛ ne ma sɔn o ka laɲini in ma k'a fɔ Faransi kana kuma an tɔgɔ la. C'est à dire que toujours a bɛ fɛn dɔ de datugu. I y'a faamu? A bɛ fɛn dɔ de datugu. Faransi ka nafa dɔ b'anw kan o. Nka e bɔra ka I y'a faamu? mun fɔ sisan? Non, n bɛ ka na ni kuma ye. Faransi ka nafa camanba de bɛ anw kan. N'i ye Malien minnu bɛ diaspora, n'i y'a ta k'a lajɛ, minnu bɛ Faransi, o ka ca n'a tɔ bɛɛ ye o. Fɛn Europe yan fan fɛ, minnu bɛ Faransi, o ka ca n'a bɛɛ ye. Est ce que i y'a faamu? Olu ka hɛrɛ min bɛ jamana in kan, statistiquement, n'i y'a lajɛ, o y'a sɔrɔ a ka a nafa sɔrɔ sira ka bon kosɛbɛ. I y'a faamu? A nafa sɔrɔ sira ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Diaspora ka fɛn ba de bɛ an ka économie kan, u ka apport ba de b'an ka économie kan. Donc o bɛɛ lajɛ, i ka jamanadenw bɛ yen minnu bɛ sɛgɛn ni kɔngɔ muɲu bɛɛ la pour que toujours jamana in ka se ka bɔ nɔgɔ la, n'i bɛ décision ta, miiri olu la. N'i bɛ décision ta, minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna la, olu yɛrɛ bɛ se ka hɛrɛ jumɛn sɔrɔ a décision na? E yɛrɛ fɛ, nin décision in bɛ dankari kɛ Non, olu ka décision baaraw la? Décision ka bon fo ka tɛmɛ, décision ka bon fo ka tɛmɛ. C'est à dire que diɲɛ, Nations Unies ye fɛn dɔ de ye, a réseau ka bon, a réseau ka dun. Mais jamana 5 min bɛ Nations Unies, jamana 5 min bɛ Nations Unies kɔnɔna, n'o bɛ droit de veto ye minnu bolo, Faransi, Chine, Royaume-Uni, États-Unis ani Russie. Ani Russie, o jamana 5 tɛ yan? Kosɛbɛ. Bon, bi, je crois que depuis indépendance fo ka na se bi ma, je sais quand même que Faransi de bɛ kuma an tɔgɔ la ka caya, n'est-ce pas? Kosɛbɛ. Bon, yɔrɔ min de don, ni jamana kelen ka décision kɛla non ye, décision min ka ɲi ka ta, o tɛ passer tuguni jamana 5 in na. O tɛ yan? Bon, bi, an ye kɛlɛ tigɛ Faransi la. I y'a faamu? An ye kɛlɛ tigɛ Faransi la. Ni an ka intérêt ka ɲi ka passer, Faransi bɛ sɔn a ma wa? Yala Ayi, e bɛ nin n bɛ wele ka kɛlɛ ɲininkali de de kɛ. Ni an ka intérêt ka ɲi ka passer Faransi ɲɛna, Faransi bɛ sɔn a ma wa? An C'est à dire tulo b'i la. que diplomatie ye nɛgɛli ye. A bɛɛ tɛ kɛ ni rapport de force ye quoi. Nɛgɛliw b'a la, négociation b'a la. O négociation, o nɛgɛli, fɛlɛ ɲuman dilanni, o tɛ ministre ta ye, o tɛ président ta ye o, mais a bɛ kɛ jamanadenw de kama. Karim, waati b'an nɔfɛ. Yala Emmanuel Macron a y'a jira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, a ye ɲɛfɔli kɛ yan'a ka tournée africaine kɛ. A y'a ɲɛfɔ, a y'a jira k'a fɔ ko politique mɔgɔ minnu ni u bɛ Mali kɔnɔ yan, k'a fɔ ko olu ka dɛsɛ de nana ni nin bɛɛ lajɛlen. Yala e b'o kuma in fana ye cogo di? N y'o de fɔ, n ko diɲɛ nin ye fɛɛrɛ. Yala aw politique mɔgɔw, aw dɛsɛra? Diɲɛ in ye fɛɛrɛ de ye. Toujours Faransi b'a ɲini toujours ale ka fɛɛrɛ bɛ passer a ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Est ce que i y'a faamu? Faransi bɛ porte d'entrée ɲini position bɛɛ de la. Est ce que i y'a faamu? Kunun, a bɛ se ka kɛ politicien dɔ y'a kɛ k'a tiɲɛ, mais a bɛɛ m'a kɛ k'a tiɲɛ o. Est ce que i y'a faamu? Ni politicien dɔ y'a kɛ k'a tiɲɛ, dɔw fana y'a kɛ k'a ɲɛ o. Donc ni procès, ni politique procès kan ka kɛ Mali kɔnɔna la, a tɛ kɛ sɔrɔdasiw kɔ o. Est ce que i y'a faamu? Ni politique procès kan ka kɛ, a tɛ kɛ sɔrɔdasiw kɔ. Bi, minnu bɛ ka transition gérer, jɔnw de don? N ko sɔrɔdasiw de don. O tɛ ka politique mɔgɔw ka baara de kɛ o nɔ na. Est ce que a bɛɛ ka ɲi? A bɛɛ man ɲi o. Donc n'i bɛ procès kɛ, ce qu'ils sont en train de faire aujourd'hui là, les Assimi, ils font la politique. O bɛ ka politique de kɛ. O tɛ marifa t'o bolo bi dɛ, o bɛ ka politique de kɛ bi. Jamana mara ye politique de ye, fɛɛrɛ tigɛli k'i ka se ka jamana bɔ nɔgɔ la, k'i ka i ka jamanadenw ka intérêt sɔrɔ. Yala aw ka jɛkulu la? Donc Faransi président ye kuma min fɔ k'a to Cameroun, manamanakan fila ma tɛmɛ a kan. Est ce que i y'a faamu? Manamanakan fila ma tɛmɛ a kan, parce que toujours Macron ka politique stratégie ye min ye, c'est à dire c'est de diviser pour pouvoir toujours s'imposer. Est ce que i y'a faamu? Ale ka stratégie o de ye k'anw diviser pour que a ka se k'a ka politique sigi, parce que fɛn min kɛra la transition ye, fɛn min kɛ Macron, fo ka taa Macron da ka kaburu kɔnɔ, a tɛ yafa anw ma. An k'a sigi ni o ye. Macron dɔrɔn tɛ dɛ, Faransi tɛ yafa anw ma. Donc ni an ye ko kɛ, an ka sigi ni a retour ye. Retour la sa, an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de kɛ toujours? Parce que quel qu'en soit, Faransi bɛ boli anw nɔfɛ, parce que Faransi ka intérêt bɛ anw fɛ, an fana ka intérêt bɛ Faransi fɛ. An ka wari bɛ Faransi bolo. An bɛ bɔ o kɔnɔ cogo di? An ka kan, an bɛ kalan kɛ kan min na, Faransi de don. An ka ɲɔgɔn faamu an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la, an bɛ interprète ta ka kuma français la. O de tɛ yan, n'o de bɛ yen. Donc an bɛ taa ni négociation de ye. Sinon Macron ka nin kuma, manamanakan fila ma tɛmɛ a kan. Macron cherche, ale bɛ ka fɛɛrɛ ɲini toujours, ale bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ cogoya min na. Bi, n'ale ko ouais, ko politicien échoué la, mais ale ka politique furadama ma de ka ɲɛ o. Ni ale ka régime kɔnɔna tɛ, mɔgɔ ma de ka Faransi binnen fo ka se niveau la o. Ale ka régime de kɔnɔna la, an ye mɔgɔw wula Faransi kama o. Est ce que ale de kɛra Faransi président fɔlɔ ye? Macron ma kɛ Faransi président fɔlɔ ye o, mais ale ka mara de kɔnɔna la, an ye jamana diɲɛ bɛɛ wula Faransi kama. Donc a ka politique de man ɲi. Donc ne bɛ fɛn min fɔ o yɔrɔ la, o de ye k'a fɔ ko ouais, ko on est le Mali n'est pas contre la France. Mali tɛ Faransi contre la, mais Mali bɛ Faransi ka politique, a ka politique étrangère, Mali maliyɛnw b'o de contre la, farafindenw b'o de contre la. Donc ni Faransi bɛ fɛ toujours ka bonya sɔrɔ ani jamana wɛrɛ ɲɔgɔn cɛ, il faudrait que a ka jamana wɛrɛ minɛ jamana ye, a ka jamanaden wɛrɛw minɛ jamanadenw ye. A kan'o kɛ esclave ye. An tɛ u ka jɔn ye, an tɛna surunya ka k'u ka jɔn ye. Voilà, an bɔra o kɔnɔna la, a mɛnna quoi. Kosɛbɛ. Voilà. Jɛmukan sera a kuncɛyɔrɔ la. Yala kuma kuncɛ kuma b'i bolo wa? Kuma kuncɛ kuma na, toujours n y'o de fɔ, n ko an ye maliyɛnw de ye, an tɛna taa an disi gosi diɲɛ fan fosi fɛ ka tɛmɛ yan kan. Yan y'an faso ye. Hali ni tasuma wulila jamana in na, anw de bɛ to yan, anw de b'a gɛlɛya kɛ. Donc an ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn fɛn fɛ, an ka ɲi ka don o de la bi, ka jamanadenw fɔn fɔn ɲɔgɔn kɔ, ka mɔgɔw sara k'o bila réseau kan, ka jamanadenw fɔn fɔn ɲɔgɔn kɔ, ka jamanadenw nɛni, ka dɔw nɛni, ka dɔw kɛ jamanaden ɲuman, ka dɔw kɛ jamanaden jugu ye. An ka bɔ o kɔnɔna la. N b'o conseil de di président Assimi ma toujours. N tɛ n ka émission fosi kɛ n'i ma conseil d'a ma. An kɔrɔkɛ de don, i y'a faamu? An kɔrɔkɛ de don, an ka président ye don. Premier ministre yɛrɛ ka kuma la, il est l'aîné de la famille sans être le plus âgé. Donc an b'a fɔ an kɔrɔkɛ ye, a ka kumakan minnu bɛ fɔ a ye, a ka ɲumanw ta, a ka baara kɛ n'o ye. Je sais que ne tɛna kuma kura foyi fɔ min b'a fɔ Assimi ye jamana nin dilanni kan, mais toujours an bɛ hakililajigi kɛ, a ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan, minnu fɔnen bɛ ɲɔgɔn kɔ, a ka essayer ka bɛn sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, wa minnu bɛ ka a solo a fɛ k'a fɔ Asimi taa n'a ye, a ka bɔ a kɔnɔ, a ka bɔ a kɔnɔ, parce que minnu bɛ k'o tigɛrɛ fɔ, n'a tiɲɛna Asimi bolo, faama kura minnu bɛ na, olu de bɛna kɛ o fanga fana tigɛrɛfɔlaw ye tuguni. A kana sɔn. Foli kɛ. Donc Sidibe, n bɛ aw yɛrɛ fo a ka nin jamanajɔ in na, parce que a ka nin baara ye jamanajɔ de ye. N b'aw fo kosɛbɛ, ka a ka ɲɛmɔgɔso fo dugumala la, k'a bɛɛ fo, ka maliden fɛn fɛn b'a sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔna la, Mali kɔ kan, k'a bɛɛ fo, k'a fɔ ko Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye. Jamana min bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la, Ala ka an bɔ a kɔnɔna la. Fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ, Ala ka jisuma k'a fura ye. Ala ka bɛn sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an don da kelen fɛ, ka an bɔ da kelen fɛ. O de ye an ka ŋaniya ye ka ɲɛsin jamana in ma. Minnu sigiyɔrɔw kalayalen don, n'o wulila ka bɔ yen, Ala ka segin ni o ɲuman ye, k'a futinɛw ka jisuma kɛ a fura ye. Donc o de y'an ka folikan ye, k'an yɛrɛ ka tɔndenw fo. An bɔra congrès la, mɔgɔw bɔra gɛlɛya kɔnɔna la u ka sigidaw la ka na Bamakɔ yan, a kɛra ni gɛlɛya suguya bɛɛ ye. Donc k'an ka militants fo o sigiyɔrɔw la, Mali kɔnɔna la ni Mali kɔ kan, o bɔra fan bɛɛ fɛ. An ka congrès kɛla janvier kalo tile 16 ani tile 17. Donc an b'an ka militant bɛɛ fo. An ka parti jɛkulu, n'o ye Jigiya Kura ye, an b'a tɔnden bɛɛ fo, ani an ye regroupement kura min sigi sisan, n'o ye Appel du 20 février ye. Donc an b'a tɔnden bɛɛ fo, fɛn fɛn b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la jamanajɔ kama, pour que vraiment faamaw ka se ka constitution kura in bila cogoya min na, an ka taa ni essentiel ye. Donc n b'a bɛɛ fo, n bɛ maliyɛn bɛɛ fo. Kosɛbɛ, a diyara an ye kosɛbɛ. An b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ, Karim Tarawele, ka wuli ka se an ka plateau in kan, ka na i hakilina di jamana ko la. An b'i fo kosɛbɛ, dan tɛ foli min na. Ka lamɛnbaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na, k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Karim Tarawele ni ale ye secrétaire général adjoint CODEM na, ni o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ye, fo ka taa se Jigiya Kura, o vice président don. An bɛ foli ka a di lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na. A k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.